sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. Aw dangana aw ka bi tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoni fanba bɛna boli minnu kan o ye ninnu ye. Kunnafoni daminɛ la Burkina Faso fɛn min ye yen furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye olu ye danganiya di k'a fɔ ko u na finitigilakaw bila ka taa Niger jamana kan. Niger jamana kan an bɛ waati min na ko sisan fɔɲɔgɔnkɔw fanga bonyanen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ finitigilaka minnu bɛ fanga na olu ye cikan di polisiw ma k'a fɔ ko u ka waleyaw bila sen kan walasa cogo min na Faransi ka lasigiden min bɛ Ɲame kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ ambassadeur la ale ka labɔ Niger jamana kɔnɔ. Farafina kelenya-tɔnba Union Africaine ale ye kunnafoniya di k'a fɔ ko u ye Gabon senbɔ u ka baarakɛ cikɛlaw tɔgɔlasoba diinɛ kun kan an ka sɔgɔmada na don maa wililen fɛ ni o bɛ tali kɛ Pasteur Robert Jara la. Aw ni sɔgɔma kokura a y'aw bisimila VOA tabalen ka bi kunnafoni kɛnɛ kan. Burkina Faso furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye waleya tabala min ye ka u ka finitigilakaw ka olu bila ka taa Niger jamana kan. An ka lasigiden Kader Traoré ka bɔ Wagadugu ale bɛ caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in na. Arabalon Burkina Faso ka gouvernement ye latigɛ dɔ ta olu ka lɔgɔkun bɛɛ sigi ka fɔra min ye conseil des ministres ye ko olu bɛna sorodasi kulu dɔ bila ka taa Niger jamana kɔnɔ yaasa ka se ka taa fangakura ɲɛmaw senkɔrɔma dɔndɔn kama sɔrɔ farafina tilebinfantɔnba CEDEAO ale fɛnɛ ko a bɛna sorodasi kulu dɔ bila ka taa nin jamana nin kɔnɔ ka taa fulancɛ fanga ɲɛmaw gɛn ka bɔ yen ani ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum n'ale ka fanga dafirira ka ale sigi a nɔ na. Kasum Kulibali ministre min bɛ lankana ko kunna a ye ɲɛfɔli kɛ. Le projet de loi relatif à l'envoi d'un contingent latigɛ min ta ko an bɛna finitigi jɛnkulu dɔ bila ka taa Niger jamana kɔnɔ o ye kɔjaabi ye. Burkina Faso ale ni Mali tun ye bɛnkan sɛbɛn min ta juillet kalo tile 31 ka ɲɛsin Niger ka fanga kura taabolo kan. politique surtout au Niger. Cet engagement se fait pour ni layidu ninnu taara yaasa ka se ka kɔrɔntigɛli kɛ ani ka jɛnkulu maramafɛtigiw kɛlɛ. contre le terrorisme. An sigira k'a filɛ tiɲɛni kɛra Libi jamana kɔnɔ min tun tɛ jamanadenw ka aju ye fanga ɲɛmaw dɔrɔn ka latigɛ tun don o ko kelen de fɛnɛ tun daminɛna Mali jamana kɔnɔ an ye malidenw to yen n'u ka kɛlɛ ye fo bɛnkanni wale nana se anw fɛnɛ fɛ yan. Faso ka gouvernement ka ɲɛfɔli la fɛn min bɛ nɔ bila Niger jamana la o fɛn kelen de fɛnɛ bɛ nɔ bila Burkina Faso jamana na o kɔfɛ ko olu bɛ ko min bɛɛ kɛra o bɛɛ ye jamanadenw ka laɲini le ye. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ne ye Jɛnɛba Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministres ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Niger jamana kan fɔɲɔgɔnkɔ barika bonyanen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ finitigilaka minnu bɛ fanga la olu ye kunnafoniya di polisiw ma k'a fɔ ko u ka waleya bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa Faransi lasigiden ni o bɛ tali kɛ ambassadeur la min bɛ Ɲame ale ka se ka labɔ u ka jamana kan. Fɛn min ye finitigilakaw ye olu carilen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ma kofɔlen dagayɔrɔ la ni o bɛ tali kɛ ambassade la. An ka lasigiden Mahamud Kaba Jakite ale kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na a ye mun sɔrɔ ka d'a ma an k'o lamɛn. Nin gɛnni kun tɛ dɔgɔrɛ ye Niger marabagakuraw bolo ko u tun ye wele de bila Faransi ka lasigiden ma Niger yan nɔ n'a tɔgɔ ye Sylvain Ite a kana marabagaw lamɛn kɔkanko minisiriso la nga a ma sɔn ka da u kan wagati laban in na ko Faransi bi ka bɛnbɛnbɛnw kɛ Niger kɔkan nin kun ninnu de kama u ye lasigiden gɛn juma tɛmɛlen nga ko min a ma sɔn tagali ma Niger marabagakuraw ye fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw latigɛ a kama fɔlɔ ko a bɔra lasigidenya la Niger kɔnɔ bonya t'a kan bilen wa k'a bɛ sisan n'a fɔ maa gansan bɛɛ. Filanan diplomasi sɛbɛn minnu bi ani a ka denbaya bolo n'o ye visa ani sɛbɛn dɔgɛrɛw ye olu fana bɛɛ nafa binna n'a bɛ f'u ma annulé wa k'a da o bɛɛ kan ko yamaruya dira Niger polisiw ma u ka cɛ in gɛn ka bɔ Niger kɔnɔ ni laseli in kɔfɛ
ka dɛmɛ dɔw ka don Niger kɔnɔ wagati nataw la walasa ka dɛmɛ lase jamana kɔnɔden dɔw ma. Mahamoud Kabajakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. La seli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye? A ma fɔ ka taa marifa ta, a ma fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de. I bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ. Mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn, aw sigilen don k'aw makun. Fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de. Yan'aw ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ. Fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin ye taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Farafina keleyatɔnba Union Africaine ale ye kunnafoniya di alamisadon k'a fɔ ko Gabon jamana sen bɔra a ka baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ la ni yɔrɔ kofɔlen in na finitigilakaw kɛra sababu ye arabadon ka jamana ɲɛma Ali Bongo Ondimba k'ale ka fanga dafiri. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An bɛ taa Mali la cikɛlaw tɔgɔlasoba maa ɲɛmakɔrɔ Bakari Togo la tɛgɛ kɛra ale la kokura ka fara maa 5 wɛrɛw kan ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Finitigilaka minnu ka baara ɲɛsinen don musakakow sɛgɛsɛgɛli kama ni an ko a ma ko Brigade du Pôle économique et financier. Olu de ye nin kunnafoniya in lase min yɛrɛ la a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu ye waleya cɛjugu kɛ min kɛra sababu ye ka wari caman yurukuyuruku min musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 9 na. An ka lasigiden Mariam Kuyate ale bɛ caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in na an ka lamɛn. Hakili jigila jalaki fɔlɔ min tun bina Bakari Togo la n'a jɛɲɔgɔn ma 11 kan kabini novembre kalo tile 29 san 2021 min bɛ tali kɛ Mali sɛnɛkɛlaw ka nafolo dunni ye sefa wari miliyari 9 n'a kunkanfɛ min senfɛ Bakari Togo la ale ye san 1 ani kalo damadɔ kɛ kaso la. Bi an bɛ waati min na iko sisan jidala o sɛnɛ kan kokura ye sabula pôle économique et financier sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu hakili ma sɔn Bakari Togo la ka kiri fɔlɔ ma min yɛrɛ kɛla n'a yirala k'a fɔ ko a nɔma ye ni koɲaw la. Ni waati na Bakari Togo la n'a jɛɲɔgɔn 5 olu de lasagolen do pôle économique maaw fɛ. Soloba Keita ale sen b'a la Bakari Togo la ka secrétaire général kɔrɔ kun do. Kita sɛnɛkɛlaw ka ɲɛma kɔrɔ kun do. Madi Keita sɛnɛkɛlaw ka wariko ɲɛnabɔba k'o fara Drissa Traoré, Mamadou Fomba ani Alu Dambele ninnu bɛɛ lajɛlen sen bɛ ni miliyari 9 dunni in koɲaw la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Bakari Togo la k'o fara ni maa 5 ninnu kɔni kan u bɛɛ lajɛlen bɛ kɔlɔsi minɛn kɔnɔ ni waati in na. Mariam Kuyate ka laseli do ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Ne tɔgɔ Usman Bamia n ye sifinaka ye n bɛ sifinakaw ka tɔn caman na. Radio VOA radio min don ne b'a lamɛn kosɛbɛ internet kan n b'a lamɛn comment dirais-je a ka radio partenaire kan i n'a fɔ ka radio rural n ma deli ka mɛn tile kelen ko VOA Afrique information di ko information k'a ma ɲɛ ou bien walima nkalon b'a la ou bien walima autorité y'a contesté. Chrétien dinɛ ale ni dinɛ caman wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛ farafina kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ wagati dɔw la gɛlɛya damadɔni bɛ don a matarafali la maa minnu bɛ chrétien dinɛ la olu bɛ tugu ala ka ciden ka sira kɔ ni o bɛ tali kɛ Isa walima Jésus Christ la ala ka jɛnya ma wa baasi foyi tɛ u ni dinɛ wɛrɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka caman faamu ni kumakan ninnu na an ka Modibo Keita ale ni Robert Jara ka masala lamɛn min ni ale yɛrɛ ye pasteur ye ka fara o kan chrétien wajulikɛla do Mali la an k'u lamɛn. Robert Jara i ye laselikɛba ye chrétien dinɛ ani a taabolo kan an fɛ an bɛ fɛ k'a dɔn chrétien dinɛ bɛ mun de kofɔ.
chrétien ye jakuluba kelen ye minnu ka lemaniya danbɛ namla isa kan yesu kan o de ye chrétien ye. Walasa yala nin diinɛ in ale lakodɔnna waati jumɛn ani a sera anw fɛ Mali la waati jumɛnw na? A lakodɔnna tuma min ni yesu kunulen kɔ ka bɔ su cɛma n'a taara sankolo kɔnɔ. Donc a ka kalandenw ye lajɛ dɔ kɛ ni a bɛ fɔ ko Pentecôte don. O don tɛmɛlen kɔ chrétien lakodɔnna. A nana waati min na ni an bɛ se k'a fɔ ko an fɛ yan Mali la jɛkulu min bɛ wele ko Protestant o sera yan Mali la 1923. Robert Jara o ɲininkaliw jaabiw kɔfɛ an bɛ fɛ ka dɔn yala bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ chrétien ye wa? I kɛra farafin ye o, i kɛra farajɛ ye o, i kɛra siya o siya ni e kɔni bɔra Adama ni Hawa la i bɛ se ka kɛ chrétien ye. Diinɛ ko t'a la. Munna diinɛ ko t'a la? Fɛn min bɛ yen ni o de b'a to diinɛ ko t'a la o de ye ne ko Adama ni Hawa i ye jurumu kɛ. O de kɔlɔlɔ yɛlɛla adamaden bɛɛ la. Adama ni Hawa ka jurumu sababu bɔra Setani na. Setani kɛra sababu ye ka jurumu lase adamaden bɛɛ ma. Namla Isa o fana cikun de ye nin ye walasa ka o jurumu ka o ko ka bɔ adamaden na. Ka da o kan siya ko t'a la, farafin ko t'a la, farajɛ ko t'a la. Ayiwa, o la sa ni maa min ye chrétien ye waleya jumɛnw de bɛ yen nɔ n'a tigilamɔgɔ y'olu kɛ ne a bɛ se ka bɔ chrétienya la? Waleya min bɛ se ka mɔgɔ bɔ a la n'i ye chrétienya bila ka don diinɛ wɛrɛ la ani ka tugu waleya u nɔfɛ minnu ni ala ko tɛ bɛn ni i ma sɔn k'a répandre o de bɛ mɔgɔ bɔ a la. O kɔrɔ ka nimisa, n'i ma sɔn ka nimisa ka kɔsegin ka waleyaw bila ani ka tɛmɛ ni chrétien ye o de bɛ mɔgɔ bɔ a la. Robert Jara an bɛ don min na i ko bi n'i y'a ta k'a la i bɛ taa sɔrɔ diinɛba kelen kɔnɔna na nka a bolofaraw ka ca. Yala chrétien diinɛ yɛrɛ fana kɔnɔna na ale fana taabolo bɛ ten wa? Oui, jɛkuluw bɛ chrétienya kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ diinɛ tɔw kɔnɔ cogo min na. Bon, a jɛkuluw hakɛ mɔgɔ tɛ se ka tilen ka o fɔ yɔrɔ kelen ka tuguni a jɛkulu ka ca diɲɛ kɔnɔ farafinna ani farajɛla. A jɛkulu ka ca a qualité ka ca i n'a fɔ diinɛ tɔw. N'i ye diinɛ caman ta k'a lajɛ an ka jamanaw kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni kelenya sabatili la hadamadenya kɔnɔna na. Yala chrétien diinɛ yɛrɛ fana o bɛ a jɔyɔrɔ dɔw la wa? Ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ni diinɛ tɔw u jɔyɔrɔba bɛ o la. U bɛ u seko bɛɛ kɛ walasa u ni diinɛ tɔw ka se ka bɛn. Donc u ye u ka baara fɛnba yɛrɛ de ye walasa bɛn ka don jamana kɔnɔ walama diɲɛ kɔnɔ. U jɔyɔrɔba de bɛ o la. Hali mɔgɔ tɛ a dɔn u la. Bari u bɛ u seko bɛɛ kɛ hali sow kɔnɔ églisiw kɔnɔ walasa ka bɛn sinsin kosɛbɛ. O la sa an fɛ farafinna yan yala gɛlɛya dɔw bɛ chrétienw kan wa? Gɛlɛya bɛ chrétienw kan ka tuguni mɔgɔ tɔw bɛ jugu u la ani u ka taabolo ɲumanw ka gɛlɛ mɔgɔw ma. A bɛ i n'a fɔ a tɛ mɔgɔw intéressé. Donc ka gɛlɛ mɔgɔw ma. Donc gɛlɛyaba bɛ u kan sigi kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnya la an fɛ Mali la yan diinɛw ka ca kosɛbɛ. Yala gɛlɛya bɛ chrétien ni diinɛ tɔw cɛ wa walima u ni diinɛ tɔw cɛla bɛ cogo di? Anw fɛ yan voilà donc jɛɲɔgɔnya ɲuman bɛ anw ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ quel que soit wagabiya ni a bɛɛ taabolo fɛn fɛn bɛ yan nɔ jɛɲɔgɔn ɲuman bɛ anw ni u ni ɲɔgɔn cɛ. Robert Jara yala Mali kɔnɔna na yan jɛkuluw bɛ yen nɔ aw bɛɛ lajɛlen min y'a sɔrɔ min kɔnɔ chrétienya fara diinɛ tɔw kan min b'a to aw bɛ se ka hadamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ wa? N bɛ misaliya ta ni i bɛ Amsar diinɛ lajɛ jɛ dɔ bɛ olu fɛ ko an ka bɛn maaya la. Donc pasteur dɔw yɛrɛ de ye olu ka fɛngɛ kuntigi ɲɛmɔgɔ ye. An ka jɛ maaya la o jɛ ɲɛmɔgɔ pasteur dɔw ye o jɛ ɲɛmɔgɔ ye. Voilà donc yan yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ o tɔn na. Nin waati laban ninnu na ɲan faamuyalibaliya o bonyanen don kosɛbɛ an ka diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma basigi bɛ se ka na cogoya min na? Welekan min bɛ ne fɛ ka lase u ma diinɛ bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ diinɛ o diinɛ na. Diinɛ kɔrɔ ko hɛrɛ. Donc an ka bolo di ɲɔgɔn ma. Munna dugukolo ye anw de ta ye ani anw sigin bɛ dugukolo de kan. Ni hɛrɛ bɛ anw diinɛ mɔgɔw cɛ ma o bɛ se diɲɛ bɛɛ ma. Ni gɛlɛya b'a kan o gɛlɛya fana ye an ta ye ka da o kan. Donc an ka bolo di ɲɔgɔn ma. Robert Jara an b'i fo an ka wele jaabili la an b'a fɔ ɲɛna aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw kan bɛn ni ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ. Nin tun ye Robert Jara mankan ye min ni ale yɛrɛ ye pasteur ye ka fara o kan chrétien wajulikɛla don ka bɔ Mali la ani Modibo Keita de kun ka masala don. Fonse dingɛ bilabaliya sen kan
salew ni an ko a ma ko taxi olu sarabaliya fo ka taa se fonse dingɛw olu bɔbaliya ma ninnu de ye waleya damadɔ ye min kɛlen do sababu ye ka sanjiw olu jɔyɔrɔ caaman na segu mara la kɛrɛnkɛrɛnniya la pelengana sigida la an ka lasigiden albert kalanbiri ka bɔ segu ale ye fasiri kɛ nin koɲɛw kan an ka lamɛn. Pelengana ye commune rurale ye min ni Segu bɛ dancɛ bɔ. San o san ji bɛ tiɲɛni kɛ Pelengana sigida la ko sababu kɛ sanji bɛ jɔ karew kɔnɔ ani taasira foyi tɛ a bolo. Ani a bɛ kɛ kɔlɔlɔ caman ye ka se dugudenw ma. Basan Jakite ale ye Pelenganaka ye min b'a da dɔn degun na. Ni ji nɔgɔ ko in ma ka degun min siri anw na dɔɔni si tɛ. Ni san na ni bɛ taa sugu yɛrɛ la wala problème bali. Wa an ka pose kɔnɔnaw fana bɛ ten dukɔnɔ dɔ yɛrɛ fana bɛ ten. Ne kɔni b'a ɲini population de bɛ se ka bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ entretien kɛ. Donc bɛ se ka bila ko gouvernement. N'an yɛrɛ se bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ponzew labɔ ka entretien dɔɔni o bɛ sɔn ka kusaya. Nka a kɛmɛ degunba de ye. Soso ka ca sumaya. Ni san nana ji bɛ to sigida la a bɛ degun se denmisɛnw ma cogo min maakɔrɔbaw fana bɛ degun sɔrɔ Ina Kulibali ale ye Pelenganaka ye. San bɛ ka na ni ji tigɛ ka taa a ji boli sira tɛ yen ni ji nɔgɔ sigira a bɛ kɛ sababu ye soso bɛ caya ni soso cayara a bɛ kɛ farigan ye denmisɛnninw na a bɛ pali wuli denmisɛnninw donna na a bɛ se ka kurukuru misɛnnin wuli denmisɛnninw na n'u donna ka tulonkɛ k'a la a bɛ tila ka pali fana wuli o la tuguni ko san nana k'a cayara ni san kɔni cayara ko ji ma se ka boli dɔrɔn tɛmɛsira tɛ sɔrɔ tɛmɛsira yɛrɛ tɛ yan an bɛ don ji nɔgɔ ni dingɛw de kɔnɔ ka tɛmɛ tɛmɛsira fosi tɛ yan nɔ a kɛmɛ degunba de y'an bolo. Pelenganaka dɔ fana n'o ye Adama Kulibali ye ale b'a jira k'a fɔ ni hami bɛ Pelenganakaw la bi sanji taabaliya don ka bɔ karew kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ji in kɔni a kɛmɛ sababu ye ka ko yɛrɛ bɛ nege bɔ mɔgɔw la parce que ala da an ka bana ninnu ni sosow a bɛɛ y'a ji nɔgɔ de nɔ ye Pelengana kɔni an filɛ yɔrɔ min na sisan ni samiya yɛrɛ sera yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ mobili de to so kɔnɔ ka baara kɛ ni moto ye hali se ka bɔ ji nɔgɔ in kɔni n'i y'an ka bana yɛrɛ kun bɔ a la a tɔ b'i dɛ Pelengana depuis fitiri hali se ka yɛlɛ n'i yɛlɛla dɔrɔn soso bɛ don i ŋɔnɔ fɛ k'a sababu kɛ ji nɔgɔ ye an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ni hami yɛrɛ Pelenganakaw la bi ji nɔgɔ ko in y'an hami. Mulaye Serebara ye Pelengana mairie cakɛla ye min ka baara ɲɛsinen don bɛsɛya kow ma ale b'a jira k'a fɔ ko mairie bɛ ka seko kɛ. PDC kɔnɔna la nafolo kisa dɔw kan ka labɛn pour que an bɛ se ka fosow labɔ jiw ka taa u taa cogo la mais budget ko ye laɲiniw don mais u sabatili olu caman lielen don TDR sara la n'an b'a fɔ ma ko lɛnpo tɛ sara tɛ sara Pelengana yɔrɔ caman bɛ yen nɔ lɛnpo la foyi sara ne kɔni y'a weleli kɛ nord la sud la an ni minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ salon a kɔnɔna la k'u hakili to a la ɲinɛ ji kɔni ka tiɲɛni kɛ o cogo la an tɛ laɲini ko la. Mulaye Serebara jira ka kumaw fana na k'a fɔ ko fɛn min ye sifinw olu fana kan ka u ka kɛtaw kɛ. Kɔni b'a ɲini denmisɛnninw fɛ parce que baarakɛbaa de denmisɛnninw hali ni cɛkɔrɔbaw ɲɛ b'a la olu y'u ta kɛ a fanga to anw na bilen ka baara wɛrɛ kɛ koyi denmisɛnninw k'a lajɛ ka conscience ta hali bi u ka sigida a ma aw y'u ka sigida a ka fara ɲɔgɔn kan a ka ji sigiyɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu kɛmɛ k'a tɔɔrɔ a ka se ka fɛɛrɛ k'olu la ka se ka fosow labɔ jiw ka se ka taa foso fɛ ni fosow communiquera nin ji nana bila nin na o taara bila nin na o taara bila o taara donc bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka na bila collecteur ba la goudron da fɛ collecteur bɛ taa n'u ye mais ni an tora k'an sigi ko mairie de b'a baara bɛɛ kɛ n'i ti mairie kɔnɔ i ti a ko caman kalama. Sifinw kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye caman kɛ Amadu Kɔntawo ale ye Pelengana sifin jɛkulu ɲɛmaa ye min bɛ wele ko Pelengana kanu a bɛ kuma an ye degun dɔw kan ani olu yɛrɛ ye wulikajɔ minnu kɛ. San o san ji bɛ tiɲɛni min kɛ Pelengana a ka bɔ hakili ma salon denmisɛnnin 3 de sara Pelengana y'a ji ko bolo ni samiya sera Pelengana ti bɔ. Pelengana maa si kana taa voter mairie sans programme ye parce que mairie sans programme de filɛ nin an kun ne de y'a fɔ anw ye fɛɛrɛ tigɛ parce que fɛɛrɛ dan ye wulikajɔ ye ni dekun bɛ yɔrɔ min na an bɛ taa impliquer pour que o dekun ka se ka bɔ yen anw ye wulikajɔ kɛ salon ekɔliw tun ma se ka dayɛlɛ o Pelengana ekɔliso foyi tɛ ekɔli ta don min sera ka dayɛlɛ anw ye wulikajɔ sabati a yɔrɔ la anw sababu la bɛlɛ sera yɔrɔ dɔw la. Nin ji jɔli a kɔlɔlɔ tan tɛ kɛnɛya nasira fana kan Dr Mohamed Kewu ale bɛ kuma ji jɔli a bɛna ni kɔlɔlɔ minnu ye kɛnɛya nasira la. A kɔlɔlɔ yɛrɛ fɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye an ka kɛnɛya kan banakisɛw de bɛ kɛ ji in na ni banakisɛ carila fan bɛɛ fɛ a bɛna ni sababu ye ka na ni kɔnɔboli banaw cayali ye kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni tifoyidi banaw ye ji nɔgɔ ninnu fana bɛ kɛ sababu ye i b'a sɔrɔ dimɔgɔ ni fɛnw tɛ ban yɔrɔ la olu bɛ se ka taa sigi nɔgɔ la ka tila ka pan ka taa sigi an ka dumuni na n'i y'o dun a bɛ se ka kɛ sababu ye ka mikɔrɔbu se farikolo ma kɔlɔlɔ dɔw wɛrɛ bɛ se ka kɛ hali jumɛn ye an ka dugukolo ala ni ji nɔgɔ cayara dugukolo yɔrɔ minnu na ani jiriden danna ou bien ni an ka dannifɛnw
da na ka se ka fale ka ɲɛ a bɛ sababu ye k'olu dɔw nagasi kosɛbɛ. Sir Mohamed Kew a bɛ weleweleda fana kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma. Jinɔgɔ ninnu pour que k'an kisi u ma surtout samiya waati ne bɛ se ka ladilikan minnu fɔ o ye fosse minnu bɛ yen fosse bɛ sira da fɛn fɛn na mɔgɔ si kana i ka ɲaman bɔnyɔrɔ kɛ fosse kɔnɔna ye kabi samiya ma se an ka fosse ninnu bɔ n'an ye fosse ninnu bɔ bɔgɔ minnu bɛ bɔ a da la ka tila k'olu cɛ ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ. Ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ lafiya bɛna sigidaw la. Jeni Albert VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Nin ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw selen ye min bɛna lase Siyaka Tarawele fɛ. Senatolanta bunagun kan farafina ɲɔgɔndanba min bɛ cɛ kɔrɔbalenw kofɔ Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire san 2023 min bɛ tan san wɛrɛ 2024 a éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 6nan a n'a laban hukumu kɔnɔ Mali degeli karamɔgɔ Eric Sékou-Chel bɛna senatolantanaw tɔgɔw fɔ minnu bɛna u ni yɔrɔ ta a ɲɔgɔndan na ɲɔgɔndan min don Mali bɛna Sudan du Sud bisimila o ɲɔgɔndan bɛ tan septembre kalo in tile 8 nata stade du 26 mars la Bamakɔ senatolantanaw tɔgɔw bɛna fɔ kunnafoni di sen fɛ senatolantan fédération jabala la Bamakɔ bi jumadɔ in na septembre kalo in tile fɔlɔ ni nɛgɛ 10 dana gosira Mali heure la hali n'a y'a sɔrɔ degeli karamɔgɔ Eric Sékou-Chel ka cɛdenw qualifiera ka ban CAN Côte d'Ivoire kɛnɛ kan u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka se ɲini Sudan du Sud ɲɛkɔrɔ n'i b'a dɔn senatolantan na foyi tɛ yen min tɛ jate o fana b'a to Mali samatasɛgɛw forobatɔn cɛkɔrɔbalenw hakili sigilen ka o niyɔrɔ ta badenya ɲɔgɔndan na u ni Côte d'Ivoire forobatɔn septembre kalo in tile 12 nata Côte d'Ivoire jamana kan o badenya ɲɔgɔndan b'a to ni Coupe du Monde 2026 éliminatoire labɛnniw ka sinsin o Coupe du Monde éliminatoire tile fɔlɔ kɛnɛ kan Mali bɛ Tchad bisimila Bamakɔ novembre kalo nata la halisa o novembre kalo kɔnɔna na Mali bɛ bisimila Centrafrique fɛ o ɲɔgɔndan bɛ don Coupe du Monde 2026 éliminatoire tile 2nan hukumu kɔnɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Sisan an ka maliden dɔw lamɛn Amina ko ni jɔrɔna ko min bɛ u la jango an bɛ waati min na i ko sisan. Assalamu alaikum warahmatullahi bamana mawani sɔgɔma n tɔgɔ si Mamadu Sanbara ne yiri forotigɛ ɲɛ commerçant sigiyɔrɔ bɛnnen don Banabama Mali kɔnɔ an b'a fɛ ka kuma Afrique jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Afrique ɲɛmɔgɔw b'a dɔn maa min na Afrique bɛ indépendance ta a ma k'i n'a fɔ a diyara tubabuw ye u ka indépendance di Afrique ma a y'a sɔrɔ Afrique ni banna o mara cogo in na tubabuw y'a ye saba ko u ye indépendance di bon an bɛ sira kura mun kan a kana kɛ o mɔgɔ ɲɛna ko mɔgɔ bɛ se ka Afrique kunbɛn ni hakilila kan coup d'état ka ɲi a ma ɲi o tɛ o f'an k'a dɔn Afrique mago bɛ taa sira dɔ de la Afrique kɛlen bɛ coloniser o a continent asiatique mɔgɔ ninnu ani Amérique continent jamana caman bɛ minnu coloniser i n'a fɔ Afrique cogo mais a bɛɛ bɛ ka bɔ a yɛrɛ la mais pour que Afrique coloniser bi Afrique ti bɔ jɔnya na Afrique ka mago b'o de la ɲɛmɔgɔ n'i y'o faamu i bɛ mɛn ka ɲɛmɔgɔya la mais ni fɛn fɛn k'i t'o faamu fɛn fɛn k'i ti tulo don kɔrɔ a gɔngɔ bɛ taa n'o ye ne tɔgɔ Sidi Mamadu Sanbara n bɛ foli kɛ VOA mɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Me VOA Bamara lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔ n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Dawuda Jara ka bɔ Mali la n sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati mara ma an ka komini dugu o ye Donbila ye dugu yɛrɛ o ye Siyankɔrɔ ye hakilina min kɔni bɛ ne la ka ɲɛsin Mali autorité ninnu ma u k'a lajɛ vraiment u bɛ baara la k'a fɔ ko autorité mɔgɔ ninnu k'a fɔ k'u tɛ baara la wa la ni maa ma ko sɔrɔdasi ninnu tɛ baara la i tɛ fasoden ɲuman ye nka fɛn dɔ de bɛ kɛrɛfɛ f'u k'o de faamu u k'a dɔn k'a fɔ jamana in tɛ se ka taa dun ka fa de kɔ sɛnɛkɛla minnu bɛ jamana in kɔnɔ jamana in n'i y'a sigi 90% bɛɛ de ye sɛnɛkɛla ye u ka nɔgɔ ni simansiw u k'o di jamanadenw ma u ka se ka baara kɛ cogo min na ni baara in kɛra jamana in kɔnɔ dun ka fa ka sabati fɛn gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ bi ban u bɛ fɛn o fɛn kɛ u k'u ɲɛsin angɛrɛ ko de ma
o sɛbɛ ka di sɛnɛkɛlaw de ma ni dun ka fa sabatila jamana in kɔnɔ sisan ka sɛnɛkɛyɔrɔ labɛn ni sɛnɛkɛyɔrɔ labɛnna sisan jeune entreprise caman de bɛ minnu ye se baara la nka a kɛ ko a ɲɛ sɔrɔ ko o de k'a lajɛ sisan ka sɛnɛkɛlaw don ba la n'u ye sɛnɛkɛlaw don ba la sisan jamana in kɔnɔ gɛlɛya bɛ a bɛɛ bɛ ban sinon k'a fɔ ko autorité man k'u tɛ baara la an b'u fo k'u barikada u bɛ min na ala k'u se d'u ma ala ka se d'u ma jamana in ala k'a kisi ala ka jamanadenw kanbɛn. aw ni ɲanguma wa bambara lamɛnbaga cɛ ni muso farafindenw farafinna a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'aw ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw ka se ka bɔ faransɛw ka jɔnɲajuru la ani diɲɛ setigi jamanaw ka jɔnɲajuru min sirilen don aw kan na n'aw farafindenw minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la sisan ani minnu fana bɛ faransi ka jɔnya la sisan n'aw ma fɛɛrɛ kɛ aw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw b'aw ka jamanadenw tɔɔrɔ kan aw b'aw ka jamanadenw tɔɲɔ kan tɔɲɔ tɛ k'an jamanakuntigi si la i mɛna jamanakuntigiya la cogo o cogo tɔɲɔ tɛ k'an jamanakuntigi si la an kɔni bɛ min fɔ farafindenw ye ani diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye n'i bɛ fɛn fɛn na a kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan hali ni tɔgɔ tiɲɛ don ko n'i y'a kɛ tiɲɛ kan a ka ca la ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma ne kɔni bɛ min fɔ Dewa Bambara lamɛnbaga ye ani minnu bɛ na anw lamɛn an b'a fɔ farafindenw ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de bɛ se ka jamana jɔ ka jamana bɔ nɔgɔ la tila ka jamana kɛ fɛn caman ye min bɛ se ka an nafa ka tila ka n'an denw nafa. aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo k'a lase a bɛ se k'olu ci an ka whatsapp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 00 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ye muso laka walima musomisɛnnin ye a ka d'an ye k'aw fana ka cikanw lasɔrɔ. nin bɛ dansigi an ka bi dɔgɔkun laban tabalen kunnafoni kɛnɛ la min yɛrɛ kɔfɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ olu bɛna waleya bi Dadi Balawe ale de bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoniyaw lase aw ma aw balimamuso n'aw denmuso ne Seinabu Cero yɛrɛ fɛ tɛnɛndon ni waati kelen in na ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni Mariam Kuyate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye nka ɲan'o cɛ an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ ko ɲuman di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma.